Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be no ko terrain t'i bolo terrain be tunga lafiya bolo banangɔrɔnikaw fe yen no terrain kelen la bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i be se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari $4,100 ye ni kila terrain sarali la terrain papier ale be kɛ i ta ye e maa min fana be yen no ko terrain b'i bolo i be fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i be se k'i sen no tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o kuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye $42,000 ye a tɔn wari ye euro wari 780 ye ni be fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana be yen no ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ banangɔrɔnikaw fe yen no appartement sɔngɔ ye $24,000 ye i be se k'ale fana dɔgɔdɔgɔni sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama o kuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. Tarata ye marsi kalo tile 12 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ daminɛna an m'aw ladɔniya k'a fɔ kabi kunu jɛnɛdon marisi kalo tile 11 san 2024 fɛn min yɛrɛ kɔni ye sunkalo ye ni o ye silamɛw olu yɛrɛ kɔni ka sunkalo o yɛrɛ kɔni daminɛna an ka ba Maliba ale fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye baara wuli heure ye ani baara jigi heure ko dansigi o yɛrɛ kɔni bɛna k'o la ko o yɛrɛ kɔni sɛbɛntiya ka baaraw ko olu kɔn ka yɛlɛ ka tila ka kɔn ka jigi ko o yɛrɛ kɔni kɛ baaraw olu kɔnɔna na walasa maaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka ni la lafiya o yɛrɛ kɔni sɔrɔ kosɛbɛ ni sunkalo ye o yɛrɛ kɔni yamaruya kɔnɔna na. Alisa an bɛ to sunko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na sunamaw olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko fɛn damadɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka to sun o yɛrɛ kɔni bɛ ka cɛ min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ka to sun o bɛ se ka cɛ maaw bolo kosɛbɛ cogo min na ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye sisisamaw olu ye ale ni fɛn min ye pikirikɛ ye ko o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sun ko o yɛrɛ kɔni cɛ kunnafoniyaw o yɛrɛ kɔni bɔla sunamaw olu yɔrɔ. Kuranko kunnafoniko kun kan EDMSA olu yɛrɛ kɔni bɔla ka sɛbɛnciya kɛ kunun tɛnɛndon min yɛrɛ kɔni bolila sunkalo o yɛrɛ kɔni kun ka ko ka u y'a yira k'a fɔ papiye minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye k'a to adamadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ u tagabolo dɔ kuranko o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogoya min na u yɛrɛ kɔni ye Bamakɔ quartier Bamakɔ lamini bɛɛ lajɛlen quartier ko o yɛrɛ kɔni kuranko ko o yɛrɛ kɔni sɛbɛnciya ko o wagatiw ko o yɛrɛ kɔni sɛbɛnciya maa minnu kan ka kuran o yɛrɛ kɔni sɔrɔ heure min na o hukumu kɔnɔna na dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya ko o bɔ k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni kamana ganani kosɛbɛ ko ka sabu kɛ EDM ale yɛrɛ kɔni kɛlen don ka nin sɛbɛnciyali min kɛ tantɔ ko est ce que ko sɛbɛnciyali in ko o yɛrɛ kɔni bɛna waliya min yɛrɛ kɔni kɛlen don ka dugudenw olu kamana gan kosɛbɛ. Fɛrɛkɛ ko olu yɛrɛ kɔni kun kan maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don gilasi feere ma ani fɛn sumayalen olu feereli ma olu yɛrɛ kɔni kamana galen don kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye gilasi ye ni olu yɛrɛ kɔni bɛ o feere walasa k'u ka denbayaw k'u ka musakaw olu sɔrɔ sunkalo o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ani seli ni o yɛrɛ kɔni sera ko o yɛrɛ gilasi ko o sɔrɔli bɛ ka kɛ kamananagan ye gilasi feerela ninnu olu y'a yira k'a fɔ san tɔw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu tun bɛ gilasi ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ dɔrɔmɛ 10 na ka taa o feere 20 walasa u bɛ se k'u dahirimɛ ko o sɔrɔ cogoya min na u y'a yira k'a fɔ ɲinɛ san o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ala ni kurantigɛ o yɛrɛ kɔni sababu la ko olu yɛrɛ kɔni tɛ ka gilasi ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ 10 na tuguni ko gilasi yɛrɛ kɔni bɛ ka di olu ma 20 na ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka gilasi sɔrɔ gɛlɛya o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ ko hali u yɛrɛ kɔni t'a dɔn u bɛna u ka denbaya o dahirimɛ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na kunnafoniya o bɔra gilasi feerelaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa fɛɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ kurantigɛ in na cogoya min na maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ gilasi o yɛrɛ kɔni san ni olu bɛ wele ko consommateur olu yɛrɛ fɛnɛ kamana galen don kosɛbɛ k'a sabu kɛ olu y'a yira k'a fɔ ko gilasi feerelaw ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka gilasi feere olu ma sɔngɔ min na ko olu yɛrɛ kɔni tɛ deli ka gilasi sɔrɔ o sɔngɔ na ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye olu ma
ko suntigaw yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ olu yɛrɛ hakili bɛ da min kan o de ye fɛn sumamanw sɔrɔli ye ko o da u sɔn ko mɛ ko o y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔli ko o yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka kɛ gɛlɛya ko ka sabu kɛ gilasi feerelaw ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka taa 50 fɔ 60 ɲɔgɔn kɔ la. An bɛ taa kɛnɛya ko o kunnafoniyaw kɔnɔna na dɔkitɛriw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniyaba o yɛrɛ kɔni bila ni sunkalo in ale yɛrɛ kɔni daminɛ na o y'a yira k'a fɔ nin wagati in na ko maa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya tɛ se k'a to u bɛ se ka sun o yɛrɛ kɔni don cogoya min na ko u bɛ welewele bila ni ma ko fɔta ninnu ma olu yɛrɛ kɔni ka se ka jɛ sun kɔ k'a sabu kɛ sun o yɛrɛ kɔni bɛ na ni olu yɛrɛ kɔni ka banaw olu lawulili o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko bana bɛ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka sun ko o yɛrɛ kɔni lasa ko olu yɛrɛ kɔni ka jɛ sun kɔ. min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibɛrɛmu Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galon bɔ ne da. An bɛ taa Sikaso ni ale yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale yɛrɛ kɔni région sabanan ye a yirala k'a fɔ Sikasokaw olu yɛrɛ kɔni kun ye festival dɔ waleya ni ale bɛ wele ko festival dibi ni o yɛrɛ kɔni kuncɛla kunu karidon o yɛrɛ kɔni kuncɛla karidon 8 mars kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin festival in o yɛrɛ kɔni bɛ labɛn kun min kama o de ye maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen no jɛnini o yɛrɛ kɔni ma dumuni jɛni o yɛrɛ kɔni ma walasa olu bɛ se k'u ka dɔnniyaw ko olu yɛrɛ kɔni waleya cogoya min na baarakɛla minnu ni olu yɛrɛ kɔni sendola ni festival in na olu yɛrɛ kɔni nisɔndiyala kosɛbɛ ka sabu kɛ ɲɔgɔn dɔnniya caman o yɛrɛ kɔni sɔrɔla kɛnɛ kan maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ fɛnɛ ye fɛn yɛrɛ kɔni labɛn olu y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛn labɛn walasa fɛn min ye farafinna dumuni dilannaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka u ka ladalafɛn caman o lakodɔn. Eta kucala ali marabolo kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni kun ye campagne labɛn campagne min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni labɛnna kun min kama o de ye denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw olu yɛrɛ ka se k'a fɔ ko a y'i furu joona o yɛrɛ kɔni kun ka ko la o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ nin campagne kɛ walasa muso ale ni denmisɛnnin musolakaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka dadonyɔrɔ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ jamana ale lakilen ni ko la cogoya min na campagne ale yɛrɛ kɔni labɛnna ONG fɛ ONG min ni ale bɛ wele ko MZC u y'a yira k'a fɔ ACID mɔgɔw olu yɛrɛ de kɔni ye dɛmɛ don u ma u ka nin campagne ko fɔta in o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Camerounukaw olu fɛ yen nɔ dolantan ko o yɛrɛ kɔni kun ka olu ka entraîneur min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Rigobert Song a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tubila ka don fɛn min yɛrɛ kɔni ye silamɛya o yɛrɛ kɔni na u ka misiri la misiri min ni ale bɛ wele ko Bona Musa Di ni o yɛrɛ kɔni bɛ u ka daw la o yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na. An bɛ taa Senegali marabolo kɔnɔna na Senegali marabolo ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko Macky Sall kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ ka labɛn kɛ ko ka na fanga o yɛrɛ kɔni bila ni ala ye avril kalo tile 2 o yɛrɛ kɔni nata yira na yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni fanga tako 2 o yɛrɛ kɔni kɛ Senegali o marabolo kɔnɔna na kabi san 2012 la ko o yɛrɛ kɔni fanga o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ a tilala ka Senegali maratigiya o yɛrɛ kɔni minɛ san 2014 o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kunnafoniyaw o y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ fanga bila o yɛrɛ kɔni kun kan.
Halisa an bɛ to Senegali ale kunnafoniyaw kɔnɔna la. Senegali ministre kura fɔlɔ ni ale yɛrɛ kɔni bɛ wele ko Sidiki Kaba, ale bɔla ka kunnafoniyaw o yɛrɛ kɔni yira kunun tɛnɛndon marisi kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na. A y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni minɛn olu kan ka labɛn ka bɛn marisi kalo tile 24 o yɛrɛ kɔni ma san 2024 kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa 19 minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛlen don k'u ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni nɔfɛ ko olu yɛrɛ kɔni ka lakana olu yɛrɛ kɔni bɛna sabati kosɛbɛ ni fanga tigilamɔgɔ maa 2 olu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ye. Kunnafoni kuncɛla an bɛna farikolo ɲɛnajɛ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ba Maliba la. A yirala k'a fɔ an ka dolontannaw olu yɛrɛ kɔni dusumagoyalen don kosɛbɛ ka sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye arbitre assistant fédéral ye ni ale bɛ wele ko Mahamadu Jofolo Tarawele ko Ala ka kalifa o yɛrɛ kɔni sela ale ma dɔgɔkun in kɔnɔ karidon san 2024 kɔnɔna na. An bɛ Ala deli bada nɛɛma Ala k'a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. Ni de tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔnya na.